An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi alamisa ye alamisa bɛ n'a bɛnnen bɛ natarasa kalo 8 na utu kalo don bi o tile 11 ye 2022 san don farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ jɔminɛ kalo la bi o tile 13 jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ kunungo an ka jamanatigi Colonel Assimi Goïta ale ni Irisilakaw ka jamanatigi Vladimir Poutine k'olu ye kuma dɔw kɛ nɛgɛjuru sira fɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la wulikajɔw bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ dɔgɔfirikaw fɛ a yirala k'a fɔ ko kunungo jamana lakanabaaw ye wulikajɔ dɔw kɛ o ye lakana baaraw ye k'olu sigi sen kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la avion minnu n'i y'a sɔrɔ n'u kunbɛra an ka jamana kɔnɔ na tarata don a yirala k'a fɔ ko ni avion ninnu ko nin ye kɛlɛkɛ avion sanadaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o waati kelen kɔnɔ na kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'a yira ka fulu bɛ fɛɛrɛ balalen kɛ furanyɛlɛ fanga a kɔ kɔrɔ donni n'o ye ka dɔn k'a fɔ kadiri maaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko a sɔngɔ kan ka fɔ maaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ kunungo Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ale ye nɛgɛjuru sira ni ko banba ani Irisila jamanatigi olu ni ɲɔgɔn cɛ an b'a k'a fɔ ni maa fila ka nɛgɛjuru kuma caman fɔra kɔnɔ na min ye jamana fila ka ɲɛta ye da ser'olu ma u kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ jamana fila in bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan ka tigɛ ka ɲɛsin Mali lakana ma da ma dogo ni kuma ninnu si la u ye kuma minnu kɛ ka sanga ni kunnafoniw ye ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ni k'a lajɛ kuma in tɛ dɔwɛrɛ dɛ fɛɛrɛ balalen bɛ se ka tigɛ cogo min na jamana ninnu e k'a dɔn Mali ni Irisila jamana bɛnɲɔgɔnya min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ninnu ka se k'o dili don k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra ye an ka jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnena olu bɛ wulikajɔ la sanga ni waati bɛɛ k'a fɔ faso ka kelenya k'o lasabati u ye wulikajɔba n'i y'a sɔrɔ ni k'o kɛ o bɛ senna ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ an bɛ waati min ko bi ko yɔrɔ caman bɛ yen hali n'i y'a sɔrɔ bi u juguw kɔni i ka dɔn u kun b'u kun bɔ fan caman fɛ k'u bɛ k'u kun don yɔrɔ caman fana na nka u n'a tabalen kɔnɔ na a kɛra waati min na o y'a sɔrɔ sumaw kɔni olu sɛnɛ waati tɛmɛn'u ka yɔrɔ dɔw la kunungo dɔgɔfirikaw fɛ yen an ka jamana lakanabaaw wulikajɔ kɛ dɔgɔfiri fala dawolo tu minnu bɛ yen ka se ka wulikajɔ kɛ k'olu sasali daminɛ ka gɔngɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka mugu fili ta ka ɲɛsin yen ma u y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma u bɛ fɛn min fɔ nin waati ninnu na fasodenw ka far'u kan fɛn fɛn basi in lafiya k'a bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ wulikajɔw y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi farabukaw fɛ yen hali bi kurumada lamini kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ɲɛ jɔ farabugu la a yirala k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ senna nka hali bi farabugu kɔni maa tɛ se ka bɔ maa tɛ se ka don o hakilila kelen min tun bɛ kabini farabugu datugura fo sisan a b'o kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen kan yarabi ala k'a kɛ fura ye farabugu a bɛ se ka lafiya cogo min na k'a bila a yɛrɛ ye n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kunna sini a yirala k'a fɔ an ka jamana ko miliyari 200 ni miliyari 70 ko Mali y'o sɔrɔ juru don farafinna ni wulikajɔw bɛ se ka kɛ waribo trésor kɔnɔna ni gɛlɛya y'o sɔrɔ i ka wagande an kun bɛ gɛrɛn de kɔnɔ kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛrɛn tɛ wula fɛɛrɛ balalen ka se ka kɛ ka se ka nafolo ɲini ni ka se ka baaraw kɛ ko miliyari 200 ni miliyari 70 a b'o hukumu de kɔnɔna na nka a ɲininen bɛ fɛn min kama fɛn fɛn kɛra k'a fɔ Mali ka basigi ka se ka fɛɛrɛ balalen kɛ k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ wari min sɔrɔlen filɛ a yirala k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ k'an tɛgɛ da nin ɲɔgɔn kan ko nka labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka se k'a ka timinandiya ye k'a ka sababu ye sanko an ka jamana kɔnɔ na ɲinini minnu bɛ yen bi n'o ye Mali basigi ka se k'a bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ avion minnu n'i y'a sɔrɔ olu nana an ka jamana kɔnɔ n'olu kunbɛra min ye tarata don ye Senu aéroport Sanakɔnɔjigin kɛnɛ bɛ yen n'o tɔgɔ dalen bɛ Modibo Keyita la u kunbɛnlen kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka avion boliba dɔw n'i y'a sɔrɔ avion bolakɔrɔ dɔw ye colonel major Mamadu n'ale bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Mamadu Mayiga ale ye min fɔ a kan an ka lamɛn. An bɛ yɔrɔ min na nisɔndiya dan de don parce que vraiment an filɛ ka min ye nin ye tan an b'a fɔ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a ɲɔgɔnna caman kɛra mɛ nin ɲɔgɔnna de ma deli ka kɛ n'o tɛ armée de l'air fɔlɔ an tun b'an disi gosi Afrique occidentale kɔnɔ an tun bɛ se ka siran maa kelen min ye Nigéria ye ça c'est depuis dans les années 70 ka na fo 1986 armée de l'air 86 87 ninnu de a commencé ka yugo yaba n'o tɛ an tun tɛ siran maa si ɲɛ ni Nigéria tɛ olu tun bɛ an ni sanke
mais bibina environnement alhamdulillah ala ya ben roya an ñu fengo fen perdi do farala kan et puis en mon fana avion fana fengo fen filen nyeta ni be nga don fen koroy parce que an mo ko le chaman bi minu yi 2021 ke bu be panan no avion na mi witi fana bulla nu fana be nu fana chama yi mi witi ke do fana 1035 1004 no ke vraiment à personnel ko ni c'est qu'à la formation de la fin, on n'a rien. On sait qu'à fin faut là ou former les nous, minambi, un vraiment 600 ans, un on sait qu'à faut armée de l'air B. Notre entre milieu de foule faut armée en l'air. Mais armée en l'air, c'est qu'à faut en mabli 600 armée de l'air de B. Entre salé ni parce qu'on me mine donc armée de l'air là, on me mine donc Malikola. La faut que Mali Sierra Foni, Akaina. Anti c'est qu'à fin que ni malien ñenema ngoni vraiment il se ka daite suno ko de tumbani en temps en tesno on dit ce barara depuis les premières années de l'indépendance armée de l'air armement flow avion flow c'est la Russie l'inté ko prawa ani du sous coopération l'inté ko pray ko problème de 600 de à tout Sahara presque mais 600 à la oulila donc il y a bien d'autres donc c'est une coopération à la ville Sande avec la Nyanemaya wele gambe mbulu e ke wuyere u ka pen u ka nyogon name u ka nyogon famille nous kera a to bebe nyana go ambalo dan ka fo ni tu Mamadou Maïga ni tu ali kanyi colonel major do abeseng la fien bola avion bola tundo aya foto na medugo ke avion no yara bela ku ka so baya anga jamana katlaka bla basin la fia o mene kono o kofe mi ka do ka fo avion go inkunka parti politon kerenena kulu munu benulu farale menyo uluga kulna bele ko cadre kulu be femi fo ko mala sila Ismail Sako ko tendo ajaru nga jamana nyema oku ka fera balele ke avion go ka seka songo fo mawe Ismail Sako kuma mfo ofle ambe sora su maligne ma ofu oka walinimana mais achikai asimina ga mo anaka ministre de la défense ou sécurité nyema oka fayin o yemina nusa joli abara wande musaka jumena o jabi kadi jamana do mo parce jamana do de kelono ka Congo kun ka geleya munyu pour que minanu no nga seka san o ka lakana ka seka sabati ambalodan ka foni tu Ismail Sako ni tu ali kanye ambe dugo ke anga jamana yarabi alla ka basi nambura e tesite geleya min taraka nyasi ye mano kera karido ni ya soro machamani torala uliga jo keranga jamana la kana ba u fe bara yere kere kati ko jumena tesite ansongo gaw marabulo konana mi ka do ka fo dugulama do e Yusuf Touré ale ba nyefanye bara ngira tukodi angalame sardasu munu dayaro be tesite ni ansongo che abita kilobidurla abe ba kofe yonayin sardasu ulukumbe kankono o wati de jihadisu uye roketi fula flika na kangono oreketu nu ulude sardasu soro okofe udona kankono sardasu munun kumbe enimi majogi o sara ani civil munun sara civil war munun kumbe vehicle do kono ukumbi kata tesite ni dumni ani maire premier adjoint naka dangan fula lu fana uyu faga risu ka militaire de kumbi bo ansongo ka contingent de bo ansongo abi kunda menekaka nonga sera yoro dola abi fomi ma konfijar o infijarin ani bamanchi nu jihadisu u karla nyona ambalo dan ka foni to Yusuf Touré kanye afrato mina ko wuliga jobba min ya sono kera kanye sikenema dogo ko barkani mawdo ka soro ko irisla kawde do munu yedde me wata kanye sanga jamana ma ame femi fo ulu nakun yo barami yarabe ala ka yakba ya nambura ye ambalo dan ka fo bi kele munu be niya suru be ka do sayli jamana ko na sango ni anga jamana rela jabi fere jumede ka anga tiga okula Alexis Karambiri ale bonye fanye angalame min kan noko tubabu ma kelela oye ni téléphone bi bolo ni abi bololo fe abi manyogon fe nga Sahel keleni na otala kosebe Sahel kele fambaye moko bi chinyogon ma moko wuli kata chifo sotugu bita chifo mototugu bita chifo abi baragele ni ya jatimine moko nunani no faranka no risuye ute anka la daudon uti anga jamana don uti kaume aiwa olukon tay ni kele bi se ka ke ubi se ka deme ko la na fan fe ye aiwa ni ni keta o koredi ni foto o koredi uti se ka deme bado amaola o bedi no bi ye kele la ambalo dan ka foni tu Alexis Karambiri
a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi lafiya ni k'o sabati ka se k'o yakubaya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye nɛgɛkɔrɔkaw fɛ sigiɲɔgɔn gɛrɛn dɔw bɛ yen n'olu bɛ wele ko gɛngɛrɛ olu de tora ka fara ɲɔgɔn kɛ ni ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin u ka kalanso dɔw ma n'o ye kalankɛminɛnw ye o baaraw kɛra kɛcogo min na Alu Keita b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An yɛrɛ bɛ quartier kɔnɔ an ɲɛ bɛ quartier denmisɛnninw na an den b'a la mɔgɔ wɛrɛ den b'a la an ye mouvement pionnier créé an ko an b'a créé ni Mendekura école la an yɛrɛ de bɛ ka occuper fond t'an na maintenant n'an y'a kɛ Mendekura école la an bɛ se ka le peu qu'on a la an bɛ se ka denmisɛnninw habiller n'o ye pour que ka se ka résultat ɲuman sɔrɔ o de y'an bila nin na an nana Mendekura école la k'a fɔ école maître ye vraiment an bɛ fɛ ka na ni mouvement pionnier parce que ne y'a kɛ n b'a dɔn éducation b'a kɔnɔ ni éducation b'a kɔnɔ n'an nana an y'a daminɛ on prend les 3 premiers de chaque classe an ko première année olu tɛ se ka kalan jan kɛ an b'a daminɛ deuxième année na ka yɛlɛ deuxième année troisième année quatrième année an y'a san fɔlɔ k'o la an filɛ an troisième année na sisan nɔ san wɛrɛ an bɛ taa septième na parce que i ye denmisɛnnin minnu encadré n'olu yɛlɛnna i tɛ se k'olu to yen quoi tu es obligé k'o su ka taa n'u ye ko o bɛ hakilina ɲuman sɔrɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ komi a fɔra ko Malikura nin y'a sira dɔ ye n'i ye denmisɛnnin ɲuman sɔrɔ a ma se k'a fɔ ko nin dabila ou bien nin kɛ a yɛrɛ b'a ka kɛta dɔn a b'a ka kɛ a man ka min kɛ a b'o dɔn bon ni denmisɛnnin y'o dɔn ka ban baara ɲɛna wa ne b'a ɲini Mali bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i de bɔra nin kalama ni hakilina b'i la i k'a kɛ a nafa ka bon. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alu kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya sigidaw kɔnɔ na sanko kalan bɛ se ka yakubaya n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛ solu ma o baara bɔra ka kɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kulu fɛ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaa ye Cɛkɔrɔ Kulubali ye baara in yɛrɛ a kɛra kɛcogo jumɛn de la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Dɔnko ni maya yɛrɛ ye baara bolo ye min bɛ ka waleya alimaw ka cakɛda fɛ n'a a bɛ fɔ a ma ko GIZ Mali kɔnɔna nɔ yan seko ni dɔnko jamana in sigila ye o ye o de b'an ka manifinya dilan o la alimaw ko k'u bɛ fɛ ka na dɛmɛ don mun kosɔn denmisɛnninw ka seko ni dɔnko o dɔnniya min bɛ denmisɛnninw na u k'o waleya i n'a fɔ dɔnkilida i n'a fɔ fɔli i n'a fɔ sinimanbɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ani livre sɛbɛnw o fɛn o fɛn bɛ ni dɔnni ni seko baara y'o ye denmisɛnninw ani dɔnko ni seko tigilamɔgɔw ka se k'o baaraw kɛ cogo min mun kosɔn awa u ka faso joli kuma fɔ u ka bɛn kuma fɔ u ka ɲɔgɔn magoto kuma fɔ u ka kelenya kuma fɔ u ka sigiɲɔgɔnya ɲuman u k'o kuma fɔ o de y'a to awa Alman jamana ye nin musaka di ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ minnu n'a bɛ fɔ o ma centre o centre bɛɛ lajɛlen u ka se ka baara in kɛ kɛcogo ɲuman na. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Cɛkɔrɔ Kulubali ye dɔnko ni maya o maaw ka ɲɛma dɔ don sanko fɛrɛ bala ele bɛ se ka tigɛ cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya minnu n'i y'a sɔrɔ kɛlen filɛ ka se k'o yakubaya an ka jamana kɔnɔ ala ka nin ɲɔgɔnnaw ni ka caya n'an bɔra ye an ka faso kanu fasoden ɲuman yɛrɛ mun de don jamana de kan ka kɛ yen fɔlɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kuma lase kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ minɛ ka bɔ maa min da o ye i ka dɔn k'a fɔ Yusufu Ayidara ka bɔ Masigikaw ka sirifikɛ ale kosɔn an bɛ fɛn o fɛn kɛ ko jamana kɔnɔ na dugawu ko an ka jamana de ta fɔlɔ an ka Yusufu Ayidara an ka yɛrɛ lamɛn. N'i y'a mɛn i bɛ fɛn o fɛn kɛ Ablaye jamana basigilen de don jamana ye priorité ni basigi t'an kan an tɛ taa foro kɔnɔ ni basigi t'an kan an tɛ taa bureau la ni basigi t'an kan an tɛ taa baarayɔrɔ la minnu bɛ yen n'o fɔlɔ ye dɛ an bɛ o de bila ɲɛfɛ an ka wele la tuma bɛɛ lajɛlen na n delila ka kuma f'i ɲɛna ɲina hiji an bɛ Ala sɔnna wa taala tanu ka Ala barikada Ala ye arafa bɛn juma ma ne ma dala ni agence bɛ yen Mali kɔnɔ ɲina ko minnu ma kurana jigin jamana in ye an dun tun bɛ dugumakolo mun kan Ala ye an wele de kan ka taga ye o yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o ye mashari ye k'o dugawu kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ ye Ablaye Mali ka problème fɔla a bɛɛ lajɛlen na bon n dun b'a dɔn walayi ne kalila kan wa n jigi sigilen don Ala ta ye Mali labila anw ta ye k'a fɔ an ka Ala wele ko Ala ka sin k'a kɛ sisan Ala ka ko tɛ ten hali lahara wuli la Ala ko ten ko innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba an b'a ye lahara wuli ka jan mais Ala bolo a ka surun donc anw fɛnɛ bolo anw bɛ ko fɛn kɛ dɔrɔn Ala ka sin k'a kɛ yɔrɔnin kɛ Ala ka ko tɛ ten Ala b'a programmer k'a bila don na k'a bila waati la a bɛ se dɔrɔn automatiquement a bɛ fɛnkɛ n'i y'a lajɛ an ka jamana kuntigi bɛ yɔrɔ min na bi Ablaye n'o ye transition ɲɛma Assimi Goïta a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ Ala ka u lataga a nana transition kɔnɔ waati min na ne m'a ye fɔlɔ n t'a dɔn mais wallahi ko in ɲɛna Assimi yɛrɛ bolo cogoya dɔw la a ma segin ni min ye surprise bɔra a bolo mun don dubaw minnu donna kunun Mali mustajabu de Assimi ye wallahi o de la Ala ye a dɛmɛ a fanga ani ka se ka i yɛrɛ la k'a yɛrɛ dirise Ala ye nin bɛɛ dilan ka d'a ma k'a kanu don jama la k'a koja bɛɛ ye mɔgɔ dɔw bɛ yen a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ tɛ Ala fɛ
bɛɛ ma kɛ kira fɛ wa bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen fɛ wa mɔgɔ dɔw yɛrɛ banni i la o ye valeur ye donc ko labɛnna bolo cogo min na dɛ ni ye dugawu minnu donna kunun parce que maliyɛnw delila ka bɔ u tɔɲɔlen don la ka taa 26 mars la o don jama min taara a sɔrɔ maliyɛn tɔɔrɔlen don maliyɛn degunna wallahi depuis a don ne ko n ko ala tɛ nɔlakolo bila donc Asimi ye Mali ka mustajabu de wa n b'a dɔn jamana in a tɛna to nin cogo la minnu bɛ yen ni olu wulilen don ni ŋara ye ala ka hakilima di u ma an bɛ ala deli an ye dugawu minnu don su in na an b'an jigi da kan yarabi jamana in ala k'a bɔ bɔda ɲuman fɛ maa o maa bɛ yen k'i ni dara jamana in kɔ fɛlɛfɛlɛ k'i tɛ segin fiyewu ala ka kungo den kun minnu bɛ ɲina jamana in kɔ an bɛ ala deli jamana kɔngɔ ala ka a nɔgɔya parce que baloko gɛlɛya bɛ yen an ka sabali tradition mɔgɔw na an k'u dɛmɛ jamana ko o de ye fɔlɔ ye jamana in ka basigi ni jamana bilala niveau dɔ la waati min na tɔ ninnu ye kɔfɛ ko ye an bɛ bɛn o ma mais an bɛ yɛrɛ ɲini la waati min na juguw bɛ an ka fagaliw bɛ ka kɛ minnu bɛ n'u somɔgɔw bɛ ka faga minnu musow bɛ ka don filiya la n'an tora ka wuli fɛnko kuma ninnu na an bɛ yɛlɛ olu ma dɛ donc jamana min b'o cogo la an ka sabali an bɛɛ ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka jɛ an ka dusukun bila minɛn kelen kɔnɔ a bila an b'i yɛrɛ fo ka wuli ka nin cɛsiri kɛ i yɛrɛ ka effort la ni fasoden ɲumanya tɛ a ma nɔgɔ quoi kanubagaw fɛnɛ ala k'o kɛ bololabila ye parce que n'u kɛra kanubaga ye ni fonisira ma k'a la a ma nɔgɔ musakaw bɛ i la denbaya bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen bɛɛ b'i co i sigiyɔrɔ la k'i ka kunnafoni joli lamɛn an bɛ ala deli ala k'an kari i ye ala k'aw ka baara sabati ala ka jamana bila bolo kelen kan sankura ala k'a kɛ Mali libérali san ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ an'a ka gouvernement an b'u don kiramandonya la k'u kalifa ala la yarabi ala k'u protéger duwawu min dɔla ala k'a minɛ an bɛɛ ciba kanu kosɔn sallallahu rasul an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye masigi Yusufu Ayidara Sɛrifukɛ ni tun y'ale kan ye nin bɛɛ lajɛlen fɔra kɛnɛ min kan Maliki Danbele ale yɛrɛ bɛ kuma don i la o sen fɛ a y'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛsin faso ma Maliki Danbele ka bɔ jo i la munna e faso sugandi i kan ka jamana bato ka tɛmɛ i fa ni ba kan i fa su de bɛ don jamana kɔnɔ i ba su de bɛ don jamana kɔnɔ ni jamana sabutera dɔrɔn hali i fa ani i ba su bɛ sabuti c'est à dire que faso hali alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔtɔla ma kan ka taa a ko ninnu ye ne gɛn ka bɔ e kanu bɛ ne la ala ko ma min ye kuranna farida ye ka a b'i segin ka n'i bɔ yɔrɔ la mankan dayɛlɛli kɛra faso tɛ tulonkɛ ko ye i b'a dɔn adamaden ka bi ani ka sini ani ka nata o de bɛ faso kɔnɔ ni faso tiɲɛna i denw ka avenir a bɛ faso de kɔnɔ maa min b'i jigi da den kan a ka taa sɔrɔ a bɛ faso kɔnɔ kɛ ni faso tɛ yen a bɛ se ka vi faso min kɔnɔ k'a ka hakɛw dafa a bɛ kɛ i n'a fɔ i denw perdra a bɛ i n'a fɔ i ma den sɔrɔ i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i t'a dɔn ko faso ye faso ye f'i ka taa wale jamana na i bɛ taa sɔrɔ maliyɛn mun yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ jamana kɔfɛ olu bɛ Mali valeur dɔn ka tɛmɛ parce que u ɲɛ bɛ min na o min b'a la ka k'u la fasoden wɛrɛw fɛ wale jamanaw na u b'o dɔn c'est à dire que n'i bɔra jamana kɔfɛ faso kanu tɔ bɛ jidi nka hakilima yɛrɛ bɛ faso kanu de dɔn depuis yan c'est à dire que ni faso ntanyana ka ban a bɛ i n'a fɔ i tununa quoi mɔgɔ salen t'i tununen fɔlɔ dɛ ni faso ntanyana i tununa n'an ɲɛ bɔ jamana na k'a fɔ hakili sigibeliya bɛ faso kɔnɔ bɛɛ kan ka dugawu de kɛ surtout ni ko bɔ ninnu waatiw la an kan ka an ɲɛsin faso ma fɛn min bɛ faso kɔnɔ tɔɔrɔw la k'a fɔ ala ye ala fasodenw ka keleya sabati ani faso yɛrɛ hakɛ yiraw la fo k'a dɔn o de la n sinsinna faso kan hali ni a y'a sɔrɔ an tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ a la faso kɔnɔna na an b'a la ka taa an ka foro rɔ ka na k'an ka bato kɛ k'a sɔrɔ an ka hɔrɔnya ma minɛ an na n'o ma bali an na an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ faso kɔnɔ ni jamana sera k'o hakɛ dafa an ye n'o sera ka kɛ jamana kɔnɔ ka bɔ o ye ko bɛɛ ye o de la maa kelen ta tɛ faso ye ala y'a ka mara kalifa mun na jamanadenw de bɛ fara olu de kan ka jamana k'a lakana ka jamana kanu ka kɛ jamana fɛ i yɛrɛ ka jamana i ka kan ka k'a fɛ fo i ka sogo n'i ka jamana kanu ye n'i y'a ye k'a fɔ tɔɔrɔ bɛ jamana sɔrɔ f'a ka jouer ni kan i kana se ka sunɔgɔ o de la maa t'anw bila a la quoi ni jamana dɔgɔyara ale ba kaburu bɛ bɔ a kolojala bɛ bɔ k'a fili k'a dɔgɔya i fa kolojala bɛ bɔ k'a fili ni jamana hakɛ tɛ yen c'est à dire k'i fa su a bɛ bila jamana de kɔnɔ ni maa perdra jamana na a bɛ i n'a fɔ i ka ɲɛnama kɛra fu de bɛɛ n'i ka birikini don n'i y'a ye faso bi dɔw jeli de k'a kankɔrɔ k'a bila anw ye k'a dugukolo bɛɛ kana ka bila anw ye mais anw man ka to an k'olu ka baara kɛ fu ye ni maa min sara k'a sɔrɔ i b'a la ka i ka dugukolo defa e ye Seyidu Su ye ala kɛra ko ten maa ye maa hakilima ye ko lamɔ dɔɔni b'i la k'i lamɔ na bangebaa bolo bangebaa mun b'u yɛrɛ kalama a b'i dege faso kanu na i bɛ k'i ka faso fɛ faso yɛrɛ kanu bɛ na i la de lamɔ cogoya ni an ma o lamɔ ninnu sɔrɔ fo denw ma faso kanu tuguni an ye kojuguba de kɛ parce que waati dɔ bɛna se i tɛna maa sɔrɔ min bɛ sɔn k'i jeli di ka faso kuma bɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Maliki Danbele kan ye a fɔra cogo min na faso foyi de tɛ faso bɔ maa o maa k'a bɛ don i ni faso cɛ fɛn fɛn b'i bolo gɛlɛya la ka ɲɛsin a ma o bolo da k'a fɔ ko maa bɛ don i ni faso cɛ o ye dabalibanko de ye ala k'an faso kanu don an na n'an bɔra ye
mi ye sanakunu jigi kɛnɛw kɛrɛnnɛni ka do ka folu ka kulu min be n'o ye asegina ye o maa ɲɛmaw an ka jamana ta olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kalo 6 bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a dɔn ka fɔ ka lajɛrɛba u bɛ baara min na baara in a bilama n'a kunungo bi cogo di mun de kan ka kɛ an ka sanakunu jigi kɛnɛw n'o ye aviation ye ka se k'olu baara sigi sen kan o kɛra ka do ka fara ɲɔgɔn ye kunba ye a ɲɛma ye Ibrahima Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo di an ka lamɛn ɲɔgɔn ye mun no c'est-à-dire que depuis san daminɛ fo kana se sisan ma an ka ɲɛfɔ an ka faamaw ɲɛna an sera ka mun kɛ an ma se ka mun kɛ an mago bɛ se minnu ma ka taga donc an b'o de kɛnɛ ka bi ni kalo 6 daminɛ na fɛn caman kɛra mun ye ka Mali aviation lakanani kow ye an sera k'o fɛnw bɛɛ sigi sen kan pour que bi bi na mɔgɔw ka se ka avion ta ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Mali région na ni lafiya ye ni hakilisigi ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni basisi ye an y'o mesures caman ta o senfɛ an ye waleya caman posé waleya caman kɛ minnu b'a to o tɔ bɛ renforcer pankulu y'a fɔ cogo min na pankulu b'an ka yɔrɔ min na an bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya lakanu caman b'a la bayɛlɛba tɛ yen parce que i bɔra bi i bɛ Bamako i bɛ Kayo i bɛ Sikaso sécurité fanfɛla la i bɛ jigin yen ka wuli ka sɔrɔ basi foyi t'a la mais an diɲɛlatigɛ kɔnɔna la il y a toujours fɛn dɔ bɛ yen minnu kan ka kɛ minnu kan ka améliorer donc olu fɛn caman bɛ yen n ye Sikaso ta fɔ sisan Sikaso an ka groupe ni an ka panneau solaire minnu installé la olu de bɛ fonctionner ni avion bɛ jigin ni avion bɛ wuli jamana yɛrɛ ka courant ma se yen donc ani faamaw ani an tɔɲɔgɔnw secteur kɔnɔ an bɛ ka solution ɲini pour que an bɛ se ka EDM sama o bɛna kɛ lafiya yan kan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Traoré kan ye a fɔra cogo min na ala ka ɲini fɛn ni k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye sɛnɛko ni yiridenko ka se k'olu baaraw k'olu sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ o kɛra faraɲɔgɔnba dɔ ye faraɲɔgɔn min y'a sɔrɔ baaraw bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen in na o sen fɛ min ka dɔn ka fɔ Sulemani Basule ale y'a ko ɲɛma dɔ ye lajɛrɛ kun ye fɛn min ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn Pakawa ye programme min ye a sigira ka se ka acteurs dɛmɛ filiya damadamani na ni min ye mangoro si ani sogobaara ni fɛngɛ baaraw donc ni atelier ni bilara min kama ka se ka o baarakɛla ninnu ni banki ninnu bolo don ɲɔgɔn na o ka se ka ɲɔgɔn ka baara faamu bankiw ka se k'a faamu baarakɛla ninnu magoya bi wari juru suguya minnu na o magoya bi dɛmɛ min na ka se ka baara kɛ n'o ye acteurs ninnu fana k'a faamu banki ninnu bi baara kɛ cogo min na condition minnu kan ka bila sen kan o ka se ka banki ninnu ka dɛmɛ sɔrɔ donc an nata ye min ye c'est que ni atelier nin ka kɛ sababu ye o ka se ka ɲɔgɔn faamu ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que sini baara ka se ka taa ɲɛfɛ bankiw ka se ka juru don baarakɛlaw fana ka se ka juru sara bolo ɲuman kan en tout cas an bi foli di ministère du développement rural ma puisque a b'a kalama fɔ ko ni projet ni bi ministère du développement rural bolo kan an bi foli di Union européenne fana ma minnu sera ka ni projet ni financer an bi foli yɛrɛ di banque ninnu fana ma ni kɛra sababu ye o sɔnna k'o sen taama ka na bi réunion nin na an yɛrɛ bɛ foli fana di acteurs ninnu ma minnu b'an ka filière ninnu kan parce que comme a y'a faamu cogo min na bi bi in na diɲɛ gɛlɛyara bɛɛ b'a baara ɲinina a ka dugu ra pour que a ka se ka sɛnɛ kɛ a ka dugu ra ka se ka yɛrɛ balo an nata ye min ye c'est que inshallah ni san damadamani Mali fana ka se a yɛrɛ kɔrɔ acteurs bɛɛ ka se ka wari sɔrɔ ka baara kɛ an ka se ka dumuni kɛ k'an fa an kana kɛnɛma la dumuni kɔnɔ projet nin n'a y'a ta CFA a bɛ taa miliyari 3 ni dɔɔnin na san 3 kan an nata ye min ye c'est que filière 4 minnu fɔra sisan u ka se ka baara kɛ ka se ka taa ɲɛfɛ ko in sen fɛ minisiriso ka cɛba falen min tun bɛ yen o tun ye Daniel Simeon Clément ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ projet in sigikun ye min ye an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen an ye a dɔ fɔ a la yan ka taa si ma mangoro ani mɔgɔ min bɛ bagan mara ka latulɔ ka sogo pour que a ka se ka sogo ɲuman sɔrɔ ka feere ani nɔgɔ baara donc projet in ɲɛsinnen bɛ baaraw de ma walasa sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw ani minnu bɛ si baara kɛ muso surtout muso kunda u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ projet in kun y'o de a bɛ taa san 3 la Union européenne de kɛlen bɛ ka an dɛmɛ a baara la bolo di ɲɔgɔn ma parce que an ka se ka projet in kɛ san 3 ni sɔrɔ bɛ kɛ o de bɛ kɛ nisɔndiya kun ye an bɛ fɛn caman sɛnɛ mais nafa t'a la parce que a caman bɛ yen a tɛ se ka an t'a bayɛlɛma bayɛlɛmali de bɛ na ni sɔrɔ yiriwali ye o ye nisɔndiya kun de an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Daniel Simeon ni tun y'ale ka fura cogo min na ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kulu bɛ yen n'a wele ko COPER olu ye fara ɲɔgɔn kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ kalata baaraw ka se k'olu sigi sen kan o kɛra lajɛrɛ k'u bɛna taa Mali fan bɛɛ fɛ o kuma minɛ ka maa min da Mamadu Fajalan Keyita don an ka lamɛn an ye sariya kura min ta ko ka vote ko élection labɛn n'a bɛ fɔ ma loi électorale ani vote bɛ kɛ wagati min kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma chronogramme ni lajɛ kun ye nin fila de ye an bɛna jigin Mali fantan naani bɛɛ ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna walasa mɔgɔw ka faamuya kalafili minnu tɛmɛna ni mankan bɔra la o ɲɔgɔn na kana kɛ minnu bɛ nale a kun y'o de nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ko faamuyali lafaamuyali baara de don ni lafaamuyali baara ni mɔgɔw ni mankan bɛ bɔ ko la mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamuya de maintenant ni sɛbɛn belebeleba fila in an b'a fɛ ni sɛbɛn fila in ni ye chronogramme ni loi électorale ye sariya sɛbɛn min bɛ élection
dɔrɔn ko fɔ an b'a fɛ mɔgɔw ka faamuya kosɛbɛ mun b'a kɔnɔ parce que n'i ma fɛn faamuya kosɛbɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na fɛn f'i ɲɛna fɛn mun tɛ sɛbɛn kɔnɔ ni mɔgɔw y'a faamuya mun b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn i kan ka baara mun kɛ donc an b'a fɛ malidenw b'o de parce que an bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ma kalan hali minnu kalanna sariya sɛbɛn dɔnni ka gɛlɛn donc minnu ma kalan olu bɛ se k'a dɔn cogo di an bɛ taa fɔ o de la an bɛ taa bamanankan na an bɛ taa tamasɛki la an bɛ taa kan fɛn fɛn bɛ mali la n'an bɛ taa yɔrɔ min na an b'o kan de fɔ ko f'u ɲɛna ni mun tɛ tubabukan mɛn parce que aw radio ani telew ani minnu yɛrɛ bɛ kuma internet kan ani minnu site web ninnu bɛɛ b'i sen don a la donc an bɛ sɛbɛn di u bɛɛ ma u ka se k'u jɔyɔrɔ fa anw kɛrɛfɛ parce que an kelen tɛ se ani dugutigiw olu fana bɛ se k'an ka kuma lase yɔrɔ jan an tɛ se ka se yɔrɔ dɔw lakananen tɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ lakana maliyɛnw bɛ yen lakana fana anw fana ye ONG kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye an tɛ Bamakɔ yan dɔrɔn an bɛ Mali fantan naani bɛɛ ONG 15 de don bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ la an mɔgɔw bilara yɔrɔ la u bɛ yɔrɔ min dɔn de donc u bɛ terrain dɔn mɔgɔ b'u bolo fana terrain kan ye mun bɛ se ka baara kɛ denmisɛnw b'u bolo mun bɛ se ka baara kɛ musow b'u bolo mun bɛ se ka baara kɛ an bɛ Bamakɔ yan sini bɛ sɔgɔma an bɛ jigin ka taa Mali fantan naani bɛɛ kan ka baara daminɛ insécurité t'an bali ka baara kɛ tant que maliyɛn kelen bɛ yen an bɛ taa yen ka bɔ Menaka Kidal Tawleni an bɛ nin bɛɛ la ka taa fo Sikaso Kayi Bamakɔ yan yɛrɛ an bɛ yan commune jɛkulu 3 bɛ yan mun bɛ Bamakɔ baara kɛ o bɛ yan cogo min na an bɛ Mali fantan naani bɛɛ o tɛ jɔrɔ ko ye an degelen don a la an ma daminɛ bi an bɛ san 20 ni kɔ bɔ an bɛ baara la ONG dɔ b'an na o bɛ san 20 u bɛ baara la nin waati kalo kelen ni tile 15 de b'an bolo an b'o kɛ baara la ka lafaamuyali kɛ bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ mun bɛ sɛbɛn in kɔnɔ fɛn jugu tɛ sɛbɛn in kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ sɛbɛn in ta ka bɔ gouvernement na ka taa CNT la mɔgɔ minnu ta maliyɛnw de fana don u b'a fɛ dɛ mankan ka nɔgɔya kalafili la mun b'a kɔnɔ a kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ minnu tɛ bamanankan tubabukan mɛn bɛɛ maliyɛn bɛɛ ka faamuya bɛɛ ka faamuyali kɛ kelen bɛɛ ka kɛ vote bɛ na a ka kɛ vote basigilen ye vote bɛ na bɛɛ k'i sen don a la ni bɛɛ y'i sen don a la ni min bɔr'o kɔnɔ bɛɛ bɛ sɔn o jaabi ma. an balona k'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Mamadu Fajala Keita ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka faamuya ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra yen an balima kerecɛnnakaw olu bɛ fara ɲɔgɔn kɛ faraɲɔgɔnba in u b'a wele ko kan o senfɛ u da bɛ se kuma caman ma an b'a la k'a fɔ ɲinɛnta in a baara bɔra ka kɛ tororobukaw fɛ yen olu ka musoba bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Elisabeth Sidibela Sogobalakaw furumuso ɲinɛnta in kɛra hukumu jumɛn de kɔnɔ na ani u ye thème jumɛn de ta ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. San fila o san fila an bɛ kan kɛ walasa ka kalan di musow ma ka o former ala ka kuma senkɔrɔ an b'a fɛ ka ɲɛsin fan min fɛ ka musow jija dɛmɛ fan min fɛ an bɛ thème ta ka kɛ ni o ye an ka ɲinan thème bɛ tali kɛ diɲɛ ko minnu bɛ ka don église kɔnɔ n'a fɔ u donna église kɔnɔ ka ban yɛrɛ ni olu bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ i n'a fɔ furuko nasira fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ka daminɛ fo maminɛ wagati la fo ka se furu kɛli ma hali furu kɔnɔna yɛrɛ la fɛn caman bɛ a kɔnɔ nka ɲɛ bɛ minnu na a bɛ sɔn ka taa 50 60 ɲɔgɔn na ladilikan min bɛ ne fɛ ka ɲɛsin musow ma ne b'a fɛ musow ka jija ka sigi ala ka kuma senkɔrɔ u ka lamɛnni kɛ ka ɲɛ ka ɲini ka faamuyali kɛ hali ka sɔrɔ jama ma caya minnu bɛ yan ni olu ye lamɛnni ɲuman kɛ ka faamuyali ɲuman kɛ olu bɛ se ka kalan di mɔgɔ wɛrɛw ma a ka d'an ye u k'a ɲini ka ala ka kuma lamɛn ka ɲɛ ka faamuya walasa k'a bila baara la. an balodan k'a fɔ Elisabeth Sidibe Madame Sogoba fɔra cogo na bɛ dugawu kɛ u ye kalan min di ala ka faamuyaliko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye min ye parti politique bɛ wele ko nɛma olu bɔra ni k'u ka congrès fɔlɔ ni k'o kɛ dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na o sen fɛ alu jaabi sifinnakaw i ka dɔn olu ka ɲɛmara don baara in yɛrɛ kɛra cogo di nɛma ye mun ye ale ye min fɔ o filɛ. K'a fɔ ko parti kura dɔ sigira n'o ye parti Nema ye Nouvel Espoir pour le Mali bɛn baara ani ladiriya o ka premier congrès an bɛ yɔrɔ min na komi bi parti Nema ye parti denmisɛnnin de parce que an ye baara in daminɛ 2021 de an ma kalo 9 sɔrɔ baara la fɔlɔ an ye comité ba 15 an ye o sigi ka sous-section 600 ni kɔ sigi ka section 43 sigi bi donc parti Nema bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na élu tɛ parti Nema bolo a tɔgɔ la nka élu donna parti Nema na an bɛ yɔrɔ min komi bi élu min bɛ parti Nema yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se élu 300 ni kɔ ma minnu bɔra parti wɛrɛw la ka na an ka parti Nema créer ɲɔgɔn fɛ parti Nema ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min na ni parti Nema ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu b'a la i b'a ye a caman tɛ politikɛla ye mais jamana yɛrɛ nacogoya ani jamana bɛ ka taa sira min fɛ ni mɔgɔ ɲɛnɛmaw m'u sen don o la jamana bɛ ci n'a cira a cira an bɛɛ lajɛlen donc parti Nema initiative nana nin sira de fɛ donc i b'a ye bɛn baara ladiriya min bɛ ka fɔ a la o de bɛ parti Nema kɔnɔ n'a ye fanga sɔrɔ fana k'a kɛ et Nema fana n'i y'a ye an ye si ta ka si kɛ a logo ye si ye jumɛn ye si den gere vert don a mɔlen vert ye donc fanga ɲini kan tɛ n'an bɛ ka fanga ɲini tuma min an bɛ kan min fɔ n'an ye fanga sɔrɔ kan kelen de bɛ anw da. an b'a la k'a fɔ alu jaabi
a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn min da ka di an ka jamana na ala k'u sabati parti i ka dɔn a sababu ɲuman ye ɲɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen kama ko ɲɔnɔ biri ale y'a sababu ɲuman ye a fɔra cogo min na yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ ɲɛta ye ka ɲɛsan an ka jamana ma ala k'u sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn ka fɔ san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na o baaraw bɔra ka kɛ buwatobukaw fɛ yen u bɛ jɔla kɔfɛ min ka dɔn ka kilomɛtiri damadɔ Segu bari ni belele kale ba ko Segu bule ale bɔra ka kɛ ka san saraka maa caman tun b'a kɛnɛ kan min ka dɔn ka fanga caman min tun bɛ yen o ye général Dugu faga ka fara Dawuda Fɔnba ka bɔ Joila olu tun bɛ kɛnɛ kan u y'an sama min na an k'u lamɛn. Abokar Touré b'a fɔ ko fie Segu ne kɛra a ka ɲamakala ne tora Segu nɔfɛ ne y'a sɔrɔ Segu bari a wasalen don a faso kɔnɔ ɲina hukumu kɔnɔna cɛw bɔra fan bɛɛ fɛ musow bɔra fan bɛɛ fɛ san o san an bɛ nin jɛ ka na yan alhamdulillah an kɔni y'a wasa sɔrɔ a la an bɛɛ bi jɛ ka na kɛ cɛ min fɛ n'o ye karamɔgɔ Segu bari ye ala ye kira mankutu ni fɛn min ye Segu yɛrɛ wallahi a bɛ juguba dɔ kan. Ne tɔgɔ ye Mariam Sisuma u b'a fɔ ne ma ko Mayi n tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ye ka na ne y'a daminɛ salon an nana ni hakilila mun ye o jaabira tellement o kɔnda ko jugu an peresela ɲinɛ ka se Segu yarabi an bɛ dugawu k'i ye ka bɔ an nana n'i y'an yɛrɛ i b'a fɔ k'anw ye dugulenw ye yan nɔ ala an t'a fɛ ka taa a muso ka maaya an tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na. Ne tɔgɔ ye Bintu Tarawele ne ye Segu ka muso ye ne bɛ mɔgɔw fo ka mɔgɔw wale ɲuman dɔn mɔgɔ mun bɛna sa yɛlɛma na yan ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye mɔgɔ ka tɔɔrɔya foyi tɛ se aw ma. Ne tɔgɔ Madu Bari Segu kɔrɔkɛ de ye ne ne bɛ se ka min bɔ Segu ko kan o sabali ni muɲu de wa ni sabala ka muɲu mɔgɔ caman bɛ o de bɛ i fɛ. Tɔgɔ ye Zumana Bari ka bɔ Famana n tɛ ne siɲɛ fɔlɔ Segu yɛrɛ kɔrɔkɛ den de don a ta in kɔni hakika don. Ne tɔgɔ Mahamadu Tarawele ka bɔ Barawuli ne ye Segu ka kalanden ye. An bɛ fɔlɔ an bɛ jama fo n'i y'a mɛn mɔgɔ minnu b'i sɛgɛrɛ olu de don donc an b'an karamɔgɔ fo kosɛbɛ kosɛbɛ bamananw ko ten n'i y'a mɛn an ka taa kununko ta yɔrɔ a diyara de an bɛ karamɔgɔ fo an ma jɛlenw na boli t'a bolo ne yɛrɛ nana kalan na ni bi cɛ ne ma foyi komi ala tɛnɛma ko ye ala ko don kira ko don kɛnɛkan ko don nabaga bɛɛ lajɛlen b'u kalan. Ne tɔgɔ Musa Sinu ka bɔ Bamakɔ ne nana Buwatubugu la yan salon tilemiya tuma ne nana Buwatubugu la Segu fɛ yan a barika ala ye ne ye min Segu ko la ala b'a dɔn salon ne nalen yan min kɛra ne ye ne taalen Bamakɔ ala b'a dɔn ne yɛrɛ ka baara bɛnnen don jago ma yanni ne ka na Segu fɛ ne ka jago tun bɛ cogo min na f'a jigilan kɔnɔ n bɛna boli mais diɲɛ ko bɛɛ ye sababu ye ne jɛɲɔgɔn de Segu yira ne la ne nana Segu ye min kɛ k'a di ne ma Segu b'a dɔn ala b'a dɔn n b'a la fo k'a barikada tiɲɛna Segu sara ne tɛ se ka Segu sara sɔrɔ a sara bɛ ala bolo. An balona k'a fɔ min ye général Dugu faga ni tun y'ale ka ɲininkali ka ɲɛsin maa dɔw ma ale ka kuma bara la Buwatabugukaw fɛ o kɔfɛ général Dugu faga ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ Segu yɛrɛ ma Segu bari ye kuma min fɔ baara in kan an ka Segu bari yɛrɛ an k'a lamɛn. Ne Segu bari ka bɔ Buwatubugu an bɛ Danja mara la an y'a sɔrɔ a kɛ an y'a daminɛ a bɛ taa san 7 na tiɲɛ na ka daminɛ san 7 na fo ka se bi ma alhamdulilah yɔrɔ ye jama in ɲina ka bɔ Joila ka n'an fɛ tiɲɛ na o de sera sɛmɛ na man nɔgɔ dɔn nguna tɔw ta jama ye débrouiller ka na fɔ ka na yɔrɔ fa an yɛrɛ jama min sɔrɔ ɲina an ma deli ka ɲɔgɔn jama sɔrɔ a la fɔlɔ donc la mɔgɔw bɔra Côte d'Ivoire ni Laginɛw ni Kayo na kangabaw na ka na donc alhamdulilah an kɔni nana kɛ hɛrɛ ni badera alhamdulilah ɲina sa ka di ko ɲina sa alhamdulilah kibaru ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔw na a ka di kɔkun na a ka di ɲɛkun na ɲina sandigi n'i ko k'i b'a jateminɛ ni maa min sera k'a sarati bɔ i bɛ hɛrɛ ɲini ɲina a ka ca ala fɛ i bɛ o sɔrɔ nka n b'a fɔ ka segin k'a fɔ dɛ mɔgɔw k'u cogo dɔ nɛgɛ ani ji ani tasuma diɲɛ bɛ fɛn damadɔ bolo nka nin fɛn ninnu bɛ kasara fanga ka bon ɲina sa kɔnɔna na an b'a fɔ n ko fɛn minnu m'an kisi o ma dugu a turajɛ bɔ jamana a turajɛ bɔ ani saga n'o si tɛ maa min ye i bɛ se ka dono ɲɛw ɲini ani bagijɛ cɛ o cɛ bagijɛ mɛtiri 3 so muso bagijɛ mɛtiri 4 k'a sarakati maa na i yɛrɛ b'a dɔn maa min bɛ yen n'i b'a dɔn n'a b'i ka sarakati minɛ n'a t'a minɛ ni juguya ye sarakati bɔcogo o de bɛ sarakati minɛ o de bɛ ɲina sa kɔnɔna na ani kolonkisɛden 10 ani 4 sarakati yɛrɛ de bɛ fɛn ɲɛmaa kɔnɔ ɲina yɛrɛ dolo dɛ a yɛrɛ de bɛ fɛn ɲɛmaa kɔnɔ walhamdulillah ni maa m'a bɔ b'a jaabi fɔ an na tiɲɛ na an bɛ ala fo parce que maa bɛ na n'a fɔ ma ko a ti fɛn ɲa a daminɛ na don min ani bi cɛ ɲama ɲa bila ala ka Mali kolosuma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ foli lase bi ala an ka ɲɛmaya kalifa maa minnu ma an bɛ foli s'u ma an b'u kɔ dɛ anw bɛ maa min fɛ maa min ko k'i bɛ Mali fɛ n'i ko k'i ti Mali fɛ anw t'i fɛ koyi ni jamana tiɲɛna ko dɔnnibaaw ko ɲɛmaaw donc an bɛ dugawu min don an ka jamana a bɛ kolosuma cogo o cogo ala ka na n'o sababu. An balona k'a fɔ ni tun ye Segu bari kan ye a fɔra cogo min na ɲinɛ san ala ka kɛ san ye min bɛ n'a bɛ diya an ka jamana den bɛɛ lajɛlen la k'an ka jamana to i ka dɔn ka fɔ makama o bɛnɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na
Sira Siribe mun b'e bolo bi? Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Niger. Ni maa min ko dibi k'a la ko ti fɛn na, ni galaka nɔrɔla la i n'a dɔn ko a bɛ fɛn na. Barkan ale gɛnni kɔfɛ ka bɔ Mali la, ale taara i kunsi Niger. Niger dugudenw olu wulilen don yaasa Barkan ale bɛ se ka taa cogoya min na ka bɔ u ka dugu la. U ye jɛkulu dɔ sigi sen kan n'o ye M62 ye. K'u ma jɛn n'a ye ko Barkan ale ka sigi Niger dugu kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na u ye weleweleda kɛ ni ka taama belebeleba boloda utukalo tile 17 yaasa Barkan ale ka taa ka b'u ka dugu kɔnɔ. Ko Barkan ale n'a ka minɛn dɔw dontɔ la Niger ko a ye sirabakan kasara dɔ kɛ ko mɔgɔ 4 ko olu bɔnɛla o ɲina ni ka mɔgɔ caman ni ko o jokin. Taama belebeleba in ale bolodalen bɛ utukalo tile 17 nɛgɛ kanɲɛ 9 Niger fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'an bɔra an bɛ taga RDC Congo. RDC Congo dugu min bɛ n'o ye Bitambu ye. Bingali tigilama minnu tɔgɔ ko Mayi olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka ɲɛsin Bitambu kasobonba ma. Ni ka taga kasobonba ni ka ale ci kasoden dɔ olu bɔra. Musow ka yɔrɔ ka tasuma bila o la. Ni wuli ka jɔ in kɔnɔna na u ni kasobonba fintigilakaw karila ɲɔgɔn na. Ni ka polisilaka maa 2 ni ka olu nin to a la. Banbagaci maa 1 olu fana nin tora ko in na. Wuli ka jɔw kɛra yaasa kasoladen dɔw minnu bolila u sera ka tɛgɛ kɛ olu kan. Dugudenw olu sera ka tɛgɛ kɛ banbagaci maa bolen dɔw kan. Maa 7 k'olu jeni. N'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso. Bingani tigilamɔ hali bi olu bɛ wuli ka jɔ la Burkina Faso dugu kɔnɔna na. Ni dɔgɔkun in na Nasengi dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko bingani tigilamɔ olu ni fintigilakaw olu karila ɲɔgɔn na. O kɔnɔna na fintigilaka maa 15 olu bɔnɛla o ni na ni ka mɔgɔ 1 ni k'o jogin. O hukumu kɔnɔna na Burkina camancɛ fanga maa ɲɛma Paul Ari Damiba ale bɔra ni ka sangafo kɛ k'a lase ni maa minnu ni tora nin ko in na o ni ka nɔgɔya da kɛ maa min ni ale banana. A tilala tuguni ka weleweleda ni bonyamasegin kɛ k'a ɲɛsin Burkina fintigilaka bɛɛ lajɛlen ma cɛsiri ani jija o ma togoya min na yaasa u bɛ se ka banbagaci n'u bɛ se k'olu daga ta ka b'u dala togoya min na Burkina dugu kɔnɔna na. Karamɔgɔ Ase ne tun bɛ n bolo bi kɔkana kibaruya la. Sira Siribe fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada nɔgɔya k'o lasabati an ka jamana ani jamana wɛrɛw yarabi Ala ka basi lafiya ni k'o sabati an ka jamanaw kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na.